Biye tarata ye me kalo klitan samba fila ani mugan fila soli ka wuli kɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera ka baarakɛyɔrɔ la an bɛ aw fo minnu fana bɛ an lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn lamɛnbaga jamakulu n'an sigira nin kɛnɛ kan a ka kan an ka aw fana ka foli kɛ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnnin ka bɔ Segu an bɛ Segu ka bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ radio bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila Radio Besago ka bɔ Kucala, Radio Kanaga ka bɔ Joro, Radio Kumakan ka bɔ Bila, Radio Jigiya ka bɔ San, Radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwulini, Radio Dame ka bɔ Boron, Radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu, Radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ, Radio Nema FM ka bɔ Kasaro, Radio Tolérance ka bɔ Mopti, Radio Miracle FM ka bɔ Buguni, Radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu, Radio Altakadum ka bɔ Sikasso, site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi, Radio Mamilon ka bɔ Tamaninkaw fɛ yen nɔ fo ka taa se Kebilama an ka foli bɛ an ka Farankan radio lamɛnbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye maa minnu bɛ ka an lajɛ an ka page Facebook kan bɔlɔlɔw sanfɛ an ka foli bɛ an ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila bi tarata yɛrɛ nouveau matin ale kan sisan an bɛna don kunnafoniyaw kɔnɔna la an ka dibila baara kɛbagaw an bɛ foli belebeleba di aw ma sabula labɛnw a sigicogo ɲɛna kosɛbɛ kumaso kɔnɔ yan nɔ jama dafalen bɛ yan nɔ Lamsa Sanogo ani ale de bɛ ɲɔgɔn bolo sɔgɔmada in na Amanuel Konare ale ma se ka kumaso la sɔrɔ o la an Lamsa bɛna jɛmukan in la ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ bonya ani karama kɔnɔna la Isa Kaba ale fɛnɛ ka labɛnw sabatira sɔni an bɛɛ lajɛlen bɛna jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara ne yɛrɛ kan Fanta Tomota Lamsa ni sɔgɔma ma ni sɔgɔma bonjour somɔgɔw bɛ di basi foyi tɛ na a kun kɛra tile fila ye a kɛra tile fila an bɛ yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn I ni soli ka wuli sɔgɔmada in na j'espère que i natɔ gɛlɛyaw ma sɔrɔ siraw kan gɛlɛyaw ma sɔrɔ siraw kan hali n'a sɔrɔ bozo solila ka dɔn ka sale barakɔrɔla labɛn ka di yan Lamsa ɲɛ tɛ n bɛ gɛdɛgɛdɛ o bozo anw ma ɲi dɛ aw ma ɲi an bɛ se ka mɔgɔ lajɛ ni jɛgɛ kɛnɛ ba ye o y'a ka baara ye hali n'a sɔrɔ la bɛɛ tɛ sɔn ka yɛrɛ ko ni n'a fɔ Amadu n'a ɲɔgɔnnaw ayi nin kɔni bi oui o bi ta in k'a dɔn kɔni ye a lakika ye an bɛ bozo fo k'u wale ɲuman dɔn o tuma na i t'a dɔn Lamsa o dun hali sini fɛnɛ n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka di ye o bɛ d'i ma ko kanubagaw ma an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la o la bi tarata mai kalo tile 10 renouveau matin laseliw bɛna tali kɛ minnu kan olu de ye nin ye ɲɛfɔli bɛna kɛ aw ye sɔgɔmada in na kumasen min kan Isa Kaba Sidibe fɛ o de ye accusation grave Isa Kaba ale bɛna ɲɛfɔli kɛ o la décryptage ale kɔnɔna la mun yɛrɛ kɔrɔ ye min ye ani an y'a suganti kun min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye anw ka bi ma welelen o ye Jimi Kante fɛn bɛ tali kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen nɔ ni o ye Gabriel Touré ye o lafasa jɛkulu ka Jimi Kante an n'ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ i n'a fɔ kunnafoniya minnu carila nin wagati laban in kɔnɔna la ni o ye k'a fɔ jiko gɛlɛya ko o de bɛ hôpital Gabriel Touré kɔnɔna la ayiwa a sababuya ye jumɛn ye k'a ko yɛrɛ dun kɛra cogo di ani Jimi bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye bɛɛ ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ nin waleya in ale kan min bɛ dɔgɔtɔrɔso Gabriel Touré ale kun kan Mariam Kone kunnafonidila don an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogoya min na Mariam Kone ale ka wulikajɔ bɛnnen don nin wagati laban in kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ dala dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyaba minnu bɛ an ka suguw kɔnɔna la ale ni a ka collectif ka wulikajɔ ye o ye sɔgɔmada in na an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya min bɛ togodaw kɔnɔna la dala dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyaba togodaw kɔnɔna la ale bɛna a da don la ka se ka ɲɛfɔli kɛ Sudi Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila i n'a fɔ laadala ko la taa ni ka segin kibaruyaw olu kan Alexis ko ale ma sɔn sɔgɔmada in na ani docteur Giriw bɛ to ɲɔgɔn bolo fɛn bɛ tali kɛ bana la ni an ye ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan kunu ni o ye insuffisance cardiaque ye a furakɛliw bɛ kɛ cogoya min na docteur ni Awa bɛ to ɲɔgɔn bolo ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw o bɛna kɛ aw ye bi bonya ni karama kɔnɔna la jɛmukan in kɔnɔ dakuruɲɛ kelen aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma sisan an bɛ kɛnɛ dayɛlɛ ni wagati bolo dacogo ye Sankolo ale bɛna jɛya Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ samiyafɛ fiɲɛ la
o bena ci Buguni ani Sikasukaw fino fiɲɛ min o bena bɔ Kɛɲɛka fɛ Guruma Raurus Gao Menaka ani Kidal fɛn bɛ tali kɛ kilema fiɲɛ la o bena ci olu fɛ yen nɔ min kɔni o bɛ bɔ kilebi fɛ Mali fantɔw fɛ kilema fɛ fiɲɛ bɛ ci a fiɲɛ o na bɔ Worodugu fɛ bi yɔrɔ janfɛli min gɛlɛya bɛ don a la an ka kɔrɔ marabolo kɔnɔna la ka fara cɛmancɛ marabolo kan o yɔrɔ janfilɛli bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔgɔnko la Mali fantɔw fɛ ko gɛlɛya foyi tɛ nana don o yɔrɔ janfilɛli la bi finteni hakɛyaw ani kunun ta ko yɛlɛmaba tɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o la Kayikaw fɛ yen nɔ bi olu ka finteni hakɛya o b'i jɔ digiri 44 na Kujikoro olu ta bɛ kɛ 41 ye Sikaso 38 Segu 42 Mopti 42 Tombouctou 41 Gawokaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa digiri 43 Kidal 41 Menaka 43 Tawdeni digiri 40 Bugunikaw fɛ yen nɔ bi olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 39 ye Kucala digiri 40 Kita 40 Nyoro 42 Narakaw olu ta bɛ kɛ digiri 42 ye Douanzan 41 San ani Banyangara olu bɛɛ lajɛlen ta bɛ kɛ digiri 42 ye Joyila 40 Guruma Raurus digiri 42 Bamako distriki kɔnɔna la ko sankolo ale bɛ na jɛya tilemafɛ fiɲɛ bɛ na ci a fiɲɛ fanga o tɛ na bonya kosɛbɛ bi yɔrɔ janfilɛli min ni gɛlɛya bɛ don a la o bɛ daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 9 na finteni hakɛya o bɛ jɔ digiri 41 na Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 9 ye tile bɛ na bi nɛgɛ kanɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 47 ye ni wagati boloda cogo ye sɔgɔmada in na ka di maliden kelen-kelenna ma kun ye bɛɛ lajɛlen ka segin tan ni bila dɔ i n'a fɔ ladala ko la ko Ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruya tɔw ye dɔɔni dɔɔni an bɛ don kibaru dayɛlɛ aw ye sisan nɛgɛ kanɲɛ 7 sanga 24 lamsa me sera di ma i ka don kibaru dayɛlɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 yɛrɛ ko tɛ sanga 24 Mamadu Dumuya ale ka jateminɛna ka ni waati na Naniko FM Selenge a lamɛnbaaw olu bɛɛ lajɛlen ka monturu sanfɛ ni waati na mu fɔ ku waleɲuman dɔn ka fɔ kanubaaw ye ni don kibaru waati ye min bɛ tali kɛ renouveau matin kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an bɛna an da ma bakuruba sababu ɲɔgɔnko la sɔgɔmada joona in yɛrɛ fɛ bingalikɛlaw n'u bɛ tali kɛ jadimaw kɔnɔna u ye mugujugu kerun a kerunna tɛnɛngu ale ni jonjori a ko bɛ danga jumɛn na an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan bakuruba fɔlɔ ye bakuruba filanan u bɛ tali kɛ jiko gɛlɛya la an ka dɔgɔtɔrɔsoba la n'o bɛ Gabriel Touré ko fɔ a ko bɛ danga jumɛn na an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko fana kan polisilakaw olu kɔni dɔgɔkun tɛmɛlen wulikajɔ kɔni kɛra CNT tɔndenw fɛ walasa u bɛ se ka lafiya cogo min na u ka baara yɛrɛ kadira kɔnɔna na ni sariya dɔw tali ye an bɛna an da maaw la ni bakuruba saba ye an mun sigilen bɛ ni waati in na walasa ka ɲɛmada kunnafoni mɔ ka se ka bɔ kunnasiri la a y'aw bisimila. I n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na anw ka finitigiw jɔsen min n'o bɛ nin waati na Tɛnɛngu ale ni jonjori yan fa kɔni fɛ min bɛ tali kɛ sɔgɔmada in yɛrɛ la n'o bɛ tɛnɛ kununko sɔgɔmada fɛ n'o bɛ tɛnɛ kɔni ko fɔ kalo tile 9 mai kalo san 2022 min ye jadimaw kɔni ye o ye mugujugu sababu ɲɔgɔnko ko kerun ka taa bin Tɛnɛngu nka ale kɔni ma se ka ci ma ni ma to o ko da la nka jonjori yan fa fɛ mugujugu 5 o kɔni o kerun o kɛra sababu ye ka maa 2 kɔni bɔnɛ u ni na maa mun fana bɔnɛ u ni na olu ye dendanuw ye maa 2 bɔ ɲɔgɔn o maa dɔw bɛ olu kɔni banana maa mun fana banana ninnu bɛɛ lajɛlen ye civil kɔni ye a nɔgɔni fɛ an ka finitigilakaw n'o bɛ faama kɔni ko fɔ olu ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka munumunu salo baaraw kɔni sigi sen kan maa mun ye nin wale in kɛ tɛgɛ bɛ se ka da u ka cogo mun na. Bakuruba kɔnɔna na an y'a ɲɛfɔ ye ko jiko gɛlɛya kɔni bɛ ni waati na Gabriel Touré kɔnɔna na kununko kibaruya cayara cakɛda min sigi bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔna na n'o ɲɛsin bɛ ji kɔni dili la mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ wele ko SOMAGEF ni wulikajɔ kɔni bɛ yen foraji sababu ɲɔgɔn walasa mɔgɔ ka se ka ji kɔni sɔrɔ nka kibaruya kɔni yirala k'a fɔ ko ji kɔni tɛ ka se ka sɔrɔ hali foro yɛrɛ koli bɛ ka ɲini ka kɛ baara kɔni ye hali n'a sɔrɔ kumaw fana nkalontigiyara baarakɛla dɔw fɛ nka a bɛ danga jumɛn na Bakari M Sidibe bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan.
n'a yɛrɛ kuma fɔra bɔlɔlɔw sanfɛ kabini tuma jan jiko gɛlɛya mun bɛ hôpital Gabriel Touré kɔnɔna na ale kɔni tiɲɛtigiyala baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu min bɛ kɛnɛyaso in kɔnɔna na o maa dɔ fɛ ani fana a y'a jira k'a fɔ nin jiko gɛlɛya kun tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛmaaw ka maracogo juguya kɔ. morgu min ni o ye an ka so ɲɛ kɔnɔ laban yana an ka se bila kaburu dɔ la ni gɛlɛya bɛ o ka kan a ka kan an k'o fɔ min y'a digi an na a bɛ wagati jan de bɔ tile kelen tɛ tile fila tɛ dɔgɔkun caman a fɔ ko maa dɔw bɛ k'u ka furew ta ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ka taa u la saniya ka sababu kɛ ji tɛ morgu la foraji 3 de bɛ yan foraji kelen o nina Gabriel Touré la miliyɔn yirikaw de bɔ la k'a ni Gabriel Touré la kɛrɛnkɛrɛnnen la morgu la fufalaki ko ji kana dɛsɛ tuguni morgu la maa min sera ka nin bɛɛ lajɛlen k'i ye ka to tuma ni tuma ka o baarakɛyɔrɔ k'o entretien kɛ k'o mina ko ɲuman dɔrɔn kɛ ni e dɛsɛr'o la ni e ye o dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔ ye ɲininkali kan ka kɛ n'a sɔrɔ e ye ɲɛmɔgɔ ɲɛnama ye. maa dɔ fana y'a jira min bɛ lafasali jɛkulu dɔ kɔnɔna na nin kɛnɛyaso in kɔnɔna na ko jiko gɛlɛya mun bi ka fɔ n'a yɛrɛ bɛ tali kɛ tile caman na k'o tɛ tiɲɛ ye. a yɛrɛ ɲɛ bɛ château den jɔn na an bɛ se ka fɔ bon peut-être château di o bɛ dɔgɔya wagati dɔ la mais an yɛrɛ o jateminɛ kɛ kunna sini an kumano kan yɛrɛ an ko yiri minnu filɛ pano kunna bɛɛ b'a dɔn pano n'a bɛ château kunna tile de bɛ fanga d'a ma walasa ji bɛ na an ko yiriw tigɛ ka bɔ yen walasa performance ka bonya o dumuni dɔw yɛrɛ bɛ an y'o supprimer ka bɔ yen walasa ji kana manquer morgue kɔnɔ jusqu'à présent n'o bɛ k'a fɔ ko su kɔrɔ ko su ji tɛ ko fo su bɛ ka taga kɛnɛma vraiment an hakili la o ma kɛ yan fɔlɔ kabini décembre kalo tɛmɛnen baarakɛlaw wulila an ko nin bureau min b'an kunna an t'a fɛ santé kɔnɔna la an ko an tɛ ninnu fɛ a ye na an ka bureau falen o nana an ye bureau falen k'a ta o don fo bi o ma bɛn o ma o ma se ka dɔw dusu la o ma se ka dɔw hakili la an tɛ kɛlɛ in na vraiment o ka an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ sinon o ka fisa ni directeur ma wari di ma n b'o lata. k'a jira k'a fɔ an kɔni ka munumunu salon senfɛ nin kɛnɛyaso in kɔnɔna na anw ma jiko gɛlɛya la kɔlɔsi nka min kɔni ye tiɲɛ ye nin kɛnɛyaso in kɔnɔna na kɛnɛyaso min ni maa caman yɛrɛ bɛ min sɛgɛrɛ faranfaranin ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se hakɛya dɔ ma. kunnafoni ko na sira la an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ CNT tɔndenw dɔgɔkun tɛmɛnlen olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ min bɛ tali kɛ polisilakaw la an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ olu ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u bolo ka kɛ ni u bɛ baara min kɛ sanga ani waati lakana baaraw olu sabatili la ani sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati fo ka taa se maa minnu bɛ yen ni formation bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ ka se k'o kow bɛrɛ bɛn u bɛ se ka lafiya cogo min na o sariyaw sigira sen kan CNT maaw fɛ Adjan Buguna Baba Dambele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan Maliki Jalo ka kuma galama la. yɔrɔ minnu bɛ n'a bɛ se ka kɛ ka polisi ka baara nɔgɔya ye ani gɛlɛya b'an sɔrɔ yɔrɔ minnu na ni jamana bɛ se ka ko dɔw k'an ye o gafe n'an b'a fɔ ko sati an ye yɛlɛma de don o sigilen dɔ n'an b'a fɔ ko article o article bɛ taa fɔ article 20 ani kɔ la mais a belebelebaw bɛ yen pour que mɔgɔw ka se ka hakili to a la o ye polisi kalan min bɛ kɛ fɔlɔfɔlɔ ni ka daminɛ depuis sɔrɔsiya kalan bɛ kɛ fɔlɔ parce que i tɛ kɛ polisi n'i ma sɔrɔsiya kalan kɛ n'an b'a fɔ ko formation militaire o dɔw bɛ dépend olu yɛrɛ la kuma dɔw a dɔw bɛ kɛ kalo 3 ye kuma dɔw la a dɔw bɛ kɛ kalo 4 ye o kɔfɛ formation min n'i bɛn'o kɛ polisi kalanso kɔnɔ a dɔw tun bɛ se ka taa kalo 8 fo ka se kalo 9 ma mais bi o jateminɛ k'a fɔ u ye o de augmenter pour que i ka se ka kalanba kɛ k'i hakili caani ka bɔ ni hakilina baw de ye parce que diɲɛlatigɛ yɛlɛma donna kow la bon o kɔnɔna na u y'a kɛ kalo 18 kalo 9 siɲɛ 2 c'est comme si ekɔlidenw bɛ kalo 9 min kɛ san kɔnɔ o polisi kalandenw fana bɛna o ɲɔgɔn kelen de kɛ o fana ye ɲɛtaga dɔ ye an bɛ taa kalan minnu kɛ extérieur la fɔlɔfɔlɔ la an bɛ taa a tɛ valoriser mais u y'a ye k'a fɔ majɛ b'o la o fana o b'a la o bɛna valoriser bon an bɛ ka taa cogo min na ani an mago bɛ cɛkɔrɔbaw fana ka expérience la an kɛrɛfɛ u ye dɔ fara retraite cogoya kan o kɔrɔ tɛ ko n'i b'a fɛ k'i tɛ taa dɛ parce que an k'o yɔrɔ fana fɔ commissaire o ye 65 officier 63 ka se sous-officier ma 62 mais n'i yɛrɛ bɛ fɛ ka taa hali ni démission n'i bɛ fɛ ka bɔ a la pewu o bɛɛ bɛ yen sariya minnu bɛ yen o bɛ se k'o la fɔlɔfɔlɔ n'i banna n'i sara k'i to kɛlɛda la k'i to jamana ka kɛlɛ la i bɛ taa sɔrɔ i ka sara a dɔw la n'a bɛnna sara kɛ waati i somɔgɔw b'a sɔrɔ mais n'a kɛra ka sɔrɔ kalo ma se yɔrɔ dɔ la i t'a sɔrɔ an y'o ye k'a fɔ fana gɛlɛya denbayaw kan n'i banna a ka kɛ kalo 3 ye i somɔgɔw ka se k'o sara récupérer yani misɛli ni dɛmɛ minnu bɛ yen olu ka s'i ma.
boloci fura kura walasa ka coronavirus bana kɔni kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna na boloci fura in kɔni bɛ tali kɛ wula maa min si bɛ san 12 bɔ ɲɔgɔn la fo ka taa se muso kɔnɔmaw ni muso min bɛ sin di denw ma o nundo baaraw sigira sen ka Korofina terrain kan sigida fɔlɔ kɔnɔna na minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma olu y'a ko kɔni sɛbɛntiya vaccin yɛrɛ tɔgɔ ko Pfizer BioNTech a baara ninnu baaraw kɔni sigira ka ban Muna Widrago ale ni Zakaro Markeita olu kun ye renouveau ka cideya kɛnɛ kan kaniw lakana boloci sirata fanfɛ ani ka kɛnɛya sabati malidenw ye o de okumu kɔnɔna la kɛnɛya minisiri ye nin boloci kura in bila sen kan coronavirus kɛlɛli la Mali kɔnɔ nin boloci ji min yɛrɛ n'a bɛ fama ko Pfizer o sɔrɔla États-Unis fɛ ani Japon ka dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna la wa UNICEF yɛrɛ kɛra sababu ye ni Mali sera ka nin boloci ji ninnu marayɔrɔ 10 sɔrɔ kɛnɛya minisiri y'a ka waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin a baaraɲɔgɔnw ma ani ka jamanadenw hakili sigi ni boloci ɲuman ye Pfizer ale ni tɔw bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na ni min ye ale marali man nɔgɔn donc l'Amérique jamana ye boloci ji di anw ma Japon fana ye congélateur di anw ma mun b'a to an bɛ se ka boloci ji in mara UNICEF bi yan OMS fana bi yan n'o ye kɛnɛya mun bɛ kɛnɛya baara kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na donc partenaire ninnu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ k'u bi ka anw dɛmɛ. Nin boloci wale in yɛrɛ bɛna daminɛ Bamako komini 6 bɛɛ kɔnɔna la Kati ani Kalabankoro yɛrɛmara kafo kɔnɔna la n'olu yɛrɛ bɛ Kulikoro fɛ wa boloci in bɛna ɲɛsin mɔgɔ minnu ma olu si b'a daminɛ san 12 la ka yɛlɛ muso kɔnɔmaw fo ka taa se denbatigiw ma. kunnafoni ko nasira la an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ min bɛ tali kɛ polisi kɔrɔ la na ale tun ye inspecteur de police ye Papa Mambi Keita a kɔni wele bilara ma jumadon tɛmɛlen kan mɔgɔw kɔni fɛ ka kɛ ni anw ka kunnafondila min n'o tun nana bɛ Ibrahima Ture kɔni ko fɔ ale kunkanko kibaruyaw la n'a kuma kun cayara kosɛbɛ a san 6 kɔni ye nin ye o kama bɔlen kɔrɔ kɔ Faransi n'o bɛ Papa Mambi Keita ko fɔ o wele kɔni bilara ma ka se ka na lamɛn manya mingo kɔni y'a minɛ ni ka a datugu o maa min y'a wele bɔgɔ jeni ka ko to a kɔni fɔra Burama Fure ko kunkanko kibaruyaw la Omar Koita bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. San 6 an baarakɛɲɔgɔn Birama Ture ale tununin kɔfɛ maa dɔ ni o kun ye seereya kɛ k'a fɔ ko Birama Ture kɔni tɛ balo la bilen ale kɔni minɛna ni k'a datugu jɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na Papa Mambi Keita ale de ko don ni polisi kɔrɔ in kɔni kun welela bɔgɔ jeninen ka jumadon mɛ kalo tile 6 ka tɛmɛni ɲininkaliw ni baaraw tɛmɛnen kiri tigilama min bɛ communiqué la o kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko ka Papa Mambi ko k'a datugu fɔlɔ ni an b'a fɔ ma mandat de dépôt ka tɛmɛni kunnafoniya minnu sɔrɔla a yirala k'a fɔ ko maa dɔn ko o de kɔni kun ye plainte bila a kama ka tɛmɛni a tɔgɔ fɔli ye waleya dɔw kɔnɔna na o déclaration kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko an kunnafoni di ɲɔgɔn ni o ye Birama Ture ko an b'a la ka ɲini yɔrɔ yɔrɔ k'a tɛ nin na ko a tɛ nin na tuguni donc maintenant kuma fɔlɔ bɔra mɔgɔ minnu da kɔnɔ ale bɛ olu cɛ la donc maintenant a kelen yɛrɛ fana t'o ye tuguni parce que an ye k'a fɔ Dramé ni ale ta ye kunnafoni di bon ye ni o ye le Sphinx ye an ye k'a fɔ ale fana ye déclaration dɔw kɛ donc o déclaration kɛlen kɛra sababu ye mɔgɔw ka sikana don mɔgɔ caman na jamana kɔnɔna na yan nɔ donc sɛgɛsɛgɛli ye mun de yira an na Papa Mambi Keita a ka kuma kɔnɔna na ko a ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ ko a bɛ i n'a fɔ Birama Ture gɛlɛyaw tun b'a kan wagati min na o tigi yɛrɛ ye a ye a ɲɛna donc o b'a yira k'a fɔ o tigi kɛra seere ye Birama Ture min ye a sɔrɔ o tigi kɛra o seere ye ko o tigilamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ o fana o de dimina k'a sababu kɛ ko o bolo kuma min fɔra ale ma o kuma ni sababa tɛ bɛn donc an ye kunnafoni sɔrɔ cogoya min na ko a bɛ i n'a fɔ o tigi de taara damakasi sɛbɛn don a kama parce que wagati dɔw kɛra kun yɛrɛ la k'a fɔ ko kiiri tigilamɔgɔw ɲinɛnen bɛ Birama Ture ka dossier kɔni b'a yira k'a fɔ o ma ɲinɛ mais u b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni hakili ye pour que bin kana kɛ mɔgɔ si kan. Tile kelen a datugulen kɔfɛ kasobonba la fɛn min kɔni Papa Mambi ni a bɛ fɔ a ma l'épervier du Mandé a yirala k'a fɔ ko ale kun ye crise dɔ kɛ ni a taara ka taa n'a ye kɛnɛya dɔgɔtɔrɔso dɔ la
an bɛ hakilajigi kɛ k'a fɔ Karim Keita ni ale an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale den ye a yirala k'a fɔ mandat d'arrêt international o bilala ale kɔ k'a bɛ jouer kalo 5 san 2021 ka tɛmɛ ni Birama Touré ale tununi waleyaw ye wa maa min bɛ yen nɔ ni o ye directeur général des renseignements ni o ye général Musa Jawara ale fana minɛnen don k'a datugu Birama Touré ale ka nin tununi waleya in hukumu kɔnɔna na. Koma taxi ale bɛ dabolo jumɛn kan ni waati na kunnafoni kɛnɛ sigira a ko dala Segu sibiri tɛmɛlen walasa ka ɲɛfɔli kɛ jɛma ye o baara yɛrɛ bɛ danga min na a ko kan Mohamed El Suguba ale y'an ka lasigiden Segu marabolo tɔgɔ la e ma fifa mɛ nuna wɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka ja sɔrɔlenw kan. Koma taxi comité syndical secrétaire général ka fɔ la ko baarakɛlaw ka sara o bɛ sɔrɔ trésor kɔnɔna la nga gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o ye yɔrɔ fila ye. U ka lapasaba o ka sarako ani commissaire huissier ale fɛnɛ ta. Comme an ka juru bɛ yen o kumana u bɛna an ka juru sara cogo min na o proposition kɛ anw ye juru ye olu y'a kɛ 921 millions sinon 929 millions 900 millions choix t'anw bolo ni aw ko aw bɛna an ka juru sara nin sara cogo in na an tɛna se k'an bolo don aw kunna k'a fɔ n'a ko a b'a sara cogo in na wajibi don an bɛ jɛ n'o ye sa kɛ a fɔra a bɛ daminɛ mois d'avril la mois d'avril o sara an filɛ mois de mai la 600 millions ma sara. Koma taxi comité syndical secrétaire général b'a fara o kan ko ni gɛlɛya ninnu u sababu ye ko barakɛla dɔw bɛ yen nɔ olu de bannen don u bɛ to ka wari minnu fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka lapasaba ani commissaire huissier sara olu bannen don o ma ko k'a sɔrɔ bɛnkan de tun ye o ye. Oui, an b'a bɛ sara non o kɔni bɛ sara bien que état fana de bɛ se maaw la ko n'état ko k'a bɛ min kɛ a b'a kɛ n'a ko a t'a kɛ fana a t'a kɛ bien que o fanga bɛ état la dɛ mais an dalen b'a la nin kelen de bɛ. Hakilina jiginna lapasabaga ani commissaire huissier wari kasabi min kan ka di olu ma o bɛ taa jɔ sefa wari miliyɔn 120 la. Abdoulaye Jakite ni ale yɛrɛ ye Koma taxi baarakɛlaw ka syndicat o kuma laselikɛla ye ale y'a yira k'a fɔ ko laseli mun kɛra don tɛmɛnenw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la novembre kalo la san 2021 kɔnɔna la ko premier ministre ale ye wari kasabi dɔ labila n'o ye sefa wari miliyɔn 600 ye k'o ti don bolo ye ani fana ko o ye sara kɔrɔ dɔw de dilen ye ko waati kelen fosi ma fɔ min b'a jira k'a fɔ ko Koma taxi baaraw bɛ se ka daminɛ nka sani o cɛ baarakɛlaw olu ye laɲini kɛ k'u ka kan ni fɛn fɛn ye ko k'o bɛɛ lajɛlen di u ma hakilina jiginna Koma taxi baarakɛlaw yɛrɛ bɛ t'u jɔ fo mɔgɔ 1000 ani 300 la. Nɛgɛ kaɲa 7 waati na kasɔrɔkaw fɛ Fanta Tomota nin bɛ dan sigita ko fɔlɔ la sananga cogoro bɛ ko kura kun filanan kama. Lamsa Sanogo an b'i fo fɛn bɛ tali kɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 la a ye sanga 40 sɔrɔ an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye dɔɔni dɔɔni halisa an bɛ fulakɛ bisimila ni sanga kofɔli na ni o ye Sori Ibrahim Diallo ye sɔgɔmada in na ka se ka lakodɔnni kɛ taa ni ka segin bɛ hukumu min kɔnɔna la an ka sirabaw bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna la Bamako sira kelen jumɛn de bɛ yen nɔ sɔgɔmada in na ni gɛlɛya bɛ a sanfɛla la ni Sori sen sera ka se o yɔrɔ la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Dawu ye Fuseni a lajɛ na ni Sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ.